Ambalma Shirifla TV la jiban mo bela jelen fo ni silamɛ ka foli no ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika an bɛ Alahu taala deli ala ko kɛ ka ani aw bɛla jelen nabɔ an bɛ aw bisimila ko kura aw ka jamukan hukumu kɔnɔna la n'o ye jamukan kɛnɛkɛrɛnnen min sigilen no Shirifla TV jakanso kan walasa ka aw ka hijidenw ka kunnafoniw lase aw ma an bɛ segin ka aw fo ko kura ye ka aw bisimila aw ka jamukan hukumu kɔnɔna la hiji baraw bi an filɛ don na inafɔ bi hiji baraw nɔgɔra alhamdulillahi rabbil alamin mali hijiden bɛɛ lajɛlen sera ka hiji kɛ a kɛcogo la ka sɔrɔ gɛlɛyaba si ma maa si bali k'a ka hiji kɛ an bɛ Alahu taala tanu o ye ala tanuba ye sisan labɛnw de bɛ senna walasa ka seginniw boloda seginniw yɛrɛ daminɛra an ka maa dɔw sera hijiden dɔw sera jamana in kɔnɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila nka hali bi anw ka baaraw ma ban o hukumu kɔnɔna la an ka baarakɛla minnu bɛ makan jamana kan nin waati na u ye baara dayɛlɛ ka se agence wɛrɛw ma agence minnu ye ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye u ka hiji baaraw la u ye baaraw kɛ cogo min na ani u ye nɔgɔya min sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la an ka bi ja fɔlɔ an sera Albarka voyage ma an ka ciden minnu bɛ makan jamana kan Buya Kulubali Fatumata Jabi u sera Albarka voyage ma Albarka voyage mɔgɔw ye min sɔrɔ ka a fɔ an ye an ka jɛ an wele ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin vraiment an bɛ ala fo an bɛ ala barikada hiji kɔni y'a fɔ cogo min a banna an bɛ ala barikada parce que an ka hijidenw bɛɛ u bɛɛ sera k'u ka hiji dafalen kɛ donc u y'u ka hijiw kɛ k'u ka rituw bɛɛ kɛ k'u ka tawafuw kɛ alhamdulilayi an nakun kɛra hiji ye bon hiji fana dafara an bɛ ka sigi de labɛn donc an bɛ barikada ala ye o la an ma problème sɔrɔ a la wa alhamdulilayi hijidenw kɔni u bɛɛ sewalen don u nisɔndiyalen don parce que u nan'u ka hiji la ala k'o bɛɛ kɛra ni hɛrɛ ni baden ye bon mɔgɔ ma bana k'a dama tɛmɛ parce que docteur min b'an bolo alhamdulilayi a b'i occuper hijidenw na ka ɲɛ donc vraiment hijidenw bɛɛ content don u sewalen don u bɛ k'u labɛn k'u ka minɛnw sigi tagali la an b'a ala barikada n'o ye alhamdulilayi an ka premier convoi u bɛ bɔ yan nɔ le 20 inchallah le 20 août an ka convoi filanan u bɛ bɔ yan nɔ le 22 août inchallah ayiwa welekan bɛ n bolo fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye komi an ye duwawuba kɛ an ka jamana ye arafa bɛɛ b'o kalama maliyɛn bɛɛ agence bɛɛ ye duwawu kɛ jamana ye an bɛ situation min na ala k'a ban pewu ala k'an ka jamana ɲɛ k'a basigi donc an y'o duwawu kɛ an bɛ o duwawu fana de kuraya tuguni halisa an bɛ ala deli ala ka sababu k'an ka jamana k'an ka jamana sabati k'a jɔ an b'o duwawu kɛ ala k'o duwawu minɛ ayiwa an bɛ wele kan min kɛ hijidenw ye fana n b'a ɲini u fɛ ni an sera aéroport la u ka sabali u ka muɲu avion tigiw kɔrɔ wa n'ala ye ɲuman se Bamakɔ fana ni dugu jɛra u t'u ka minɛn ta u ka sabali u ka muɲu wa ni ala ye san wɛrɛ fana jira n na hiji la u jija k'u tɔgɔ sɛbɛn joona parce que tuma dɔ la papier ko compliqué len don donc yalisa papier ko ka nɔgɔya mɔgɔw ka bɔ joona k'u tɔgɔw sɛbɛn ne b'o kɔni welekan da hijiden bɛɛ ye Mali hijiden bɛɛ ye ayiwa vraiment ne bɛ Shérifla TV fo kosɛbɛ parce que vraiment u bɛ baara ɲuman kɛ wa hijidenw bɛɛ bɛ Shérifla TV de lajɛ depuis salon anw na don yɛrɛ Shérifla TV ye anw filmer ala ma bɔ a kalama donc ko min don u b'a jira n na k'a fɔ vraiment u bɛ jamana ka baara kɛ a ɲɛ ma u tɛ wolomali kɛ fana u bɛ bɛɛ de ka baara kɛ n'u kɔni ni ala ye mɔgɔ min kɛ u garisɛgɛ ye vraiment u b'a kɛ ka ɲɛ parce que n bɛ ala ba dɔn n bɛ ka tiɲɛ de fɔ u y'an filmer salon k'an bɔ arrivé la Madina an ma dɔn yɛrɛ fo tuma min na mɔgɔw y'a fɔ n ye ko Shérifla y'an nabɔ vraiment u b'a jira k'u bɛ baara ɲuman kɛ wa u ka souci ye hiji baara ye silamɛya souci b'u la kosɛbɛ an b'u fo n'o ye halisa an bɛ duwawu kɛ ala k'u dɛmɛ u ka baara la an b'o duwawu kɛ kosɛbɛ. N ye min ye évolution na baara in na k'a kɛ ka ɲɛ ɲinɛta b'a bɛɛ lajɛlen sanfɛ o dabɔra fɔlɔ yan jamana yɛrɛ ye moyen min don hiji la mun kosɔn a ka se ka kɛ ka ɲɛ ni ɲɛdɔn yɛrɛ sɛbɛ ye a ka kɛ ala ko min b'a la an ka ala sɔrɔ ni a ɲɛdɔn i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala y'a ɲini cogoya min na i'rifuni qabla an ta'buduni a ye n dɔn yɔni a ka n bato illam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni n'a ma n dɔn a bɛ se ka n bato cogo jumɛn o Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan labatoli kama yankaw ye moyen dɔ a la ka ɲɛfɔli kɛ ka jagoya mɔgɔw kan yɔni kana hiji la i ka hijiden kalan hiji yɛrɛ la ani baara kura minnu bɛ hiji senfɛ
sabula hiji ye alabato ye tiɲɛ don ani aladanaya o ye limanɛ ni dusukun ye mais hiji ye terrain ka baara ye san o san a bɛ kurakuraya i n'a fɔ alakira ye hiji kɛ sallallahu alaihi wasallam cogoya min na sen ni ɲaamɛ na ka na tile kɔrɔ bon n'o yɛlɛmana ka kɛ avion ni climatiseur ni mobiliw ye o tuma na ani téléphone i b'a dɔn k'a fɔ changement bɛ yen anw yɛrɛ fɛ alhamdulilayi rabbil alamin an ye kalan minnu kɛ hijidenw kunna yɔna an kana mali la sɔɔni an bɛ nisɔndiya hijiden dɔ b'an kunna ko walahi a y'a fɔ cogoya min na yɔna an ka se an y'a sɔrɔ a bɛ ten cogoya la ni foyi ma fara a kan foyi ma bɔ a la donc o y'a nisɔndiya donc o b'a jira k'a fɔ kalan in ye nafa kɛ a ye hijiden bila k'a labɛn a hakili la moralement ka tila k'a labɛn physiquement parce que an y'a fɔ a ye taama caman b'a la o y'a kɛ dɔw ye taamaw dege dɔw ye boliboliniw kɛ dɔw ye entraînementw kɛ k'u yɛrɛ kɔgɔ ka na fana k'a fɔ jama baara de don donc a tɛ taa la kolokololi kɛ n'o ye jogo donni ye donc bi hiji ani kunu hiji an ye satisfaction caman sɔrɔ a la n'o ye nimisi wasa ye k'a fɔ a labɛnw n'olu sabatira ka fara ɲɔgɔn hali bi an ni a kɛbagaw k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɔn hiji u bɛ sɛbɛn minnu ci an ma délégation minnu bɛ wuli officiel ka na kalanw kɛ ka hiji ɲɛw f'u ye kura minnu donna u bɛ to o ɲɛfɔ an ye an b'a fɔ hijidenw ye k'u kalan na k'u labɛn ɲɔna waatiw ka se donc o y'a kɛ baara in a bɛ kan ka taa faamuya sira kan donc sirifila ni k'i bɛ a fɔ da tɛ se k'a fɔ nɛn tɛ se k'a ban min ŋaniya la o wasalen don parce que nka diinɛ k'a bɔ ka sankɔrɔta k'a kɛ yeelen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a faamu ka sɔrɔ k'a kɛ ko nɔgɔman ye k'a sarada bɛɛ k'i ta yɔrɔ sɔrɔ a la o sirifila ye o kɛ an b'u fo ka hiji yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ hijiden nɔfɛ hali ni nin film farala ɲɔgɔn kan ka di hijiden ma san wɛrɛ a kelen bɛ se ka na hiji kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma d'a kan donc min sera k'o kɛ ni belebele kɔni n'i ye sama fofonɔ ye hali n'i m'a dɔn sama yɛrɛ taara cogoya min na i b'a dɔn k'a fɔ min y'a fofo ye fɛnba ye donc o la an bɛ sirifila fɔ k'o waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye ka dugawu kɛ a ɲɛmɔgɔba ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Sherif Usmani Madani Hayidara ala k'a mɛn jamajɛ ɲɛfɛ ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma a bɛ min ɲini n'a yɛrɛ ala k'o d'a ma a bɛ min ɲini n'a ka denbaya ala k'o di a bɛ min ɲini kalanden ala k'o kɛ a bɛ ɲini jamanadenw ye ala k'o kɛ surtout a bɛ min fɔ an ye waati bɛɛ lajɛlen o ye jamana ye ni ala ye baara fana nɔgɔya ale k'a kɛ mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ta fanga d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka ɲɛdɔn d'a ma k'a lafiya kɔnɔ ala y'a kɛ alibarika de garisɛgɛ donna n na ka na hiji kɛ mais formation yɛrɛ hiji yɛrɛ bɛɛ yira anw na ka sɔrɔ an ma se yan an selen y'a yɛrɛ fana ala y'a kɛ a fɔra cogo cogo an y'a kɛ o cogo la et puis a ye dɔnniya caman d'an ma fo an yɛrɛ bɛ se ka hiji ɲɛfɔ mɔgɔ wɛrɛ ye Sherifila TV kɔni ne yɛrɛ b'a filɛ sisan a bɛ san kelen bɔ folikan min bɛ n bolo o bɛ baara min na baara in ye jamana baara ye n y'a ye k'a fɔ Sherifila ko dama tɛ parce que ni Sherifila ko dama don komi Sherifila agence mɔgɔw dɔrɔn interviewé u tɛ se mɔgɔ tɔw ma aw nana lajɛ an bɛ cogo min an bɛ yan baasi si t'an na an bɛ foli kɛ Sherifila in bɛ dabɔra baara min kama ala ka baara timɛ ala ka barika don baara in na kosɛbɛ kosɛbɛ ala ka an y'a miiri yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a tɛmɛ o bɛɛ kan ala ka Sherifila kɛ ko ye mɔgɔw ma sigi ni ko min ye a ka kɛ bɛɛ wasala ye a ka kɛ jamana wasala ye an y'a ye Sherifila bɛ taala sira min kan Sherifila ala bɛ sababu wɛrɛ dinɛ d'an ma tuguni Sherifila ko la fo mun bɛ mɔgɔw kamana gan kosɛbɛ kosɛbɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tanu kosɛbɛ parce que hiji ko ye diina ko ye o de fanga ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ne de diina ɲɛmɔgɔ ye an ka groupe kɔnɔna na alhamdulilahi rabbil alamin an ka fanga di min ma fɔlɔ o ye diina ta fan fɛ alhamdulilahi kabini an nana Madina mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an y'a u lasu u ka jija ka sali alakira ka misiri la sallallahu alaihi wasallam ka tila ka ziyara yɔrɔ ninnu bɛɛ kɛ u ye n'o ye Quba misiri ye ani Baqiya ani Uhudi ani masjid Qiblatayni an taara ni u bɛɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ ye alhamdulilahi ka taa n'u ye fana alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam u bɛ foli bila la bɛɛ nimisi wasara hakili sigira o kɔfɛ hiji ta sira min bɛ kɛ Mali la ka caya o ye tamattu sira ye komi hiji ye ta sira damadɔw ye ta sira 7 ɲɔgɔnna na mais tamattu sira o de bɛ kɛ Mali kɔnɔ ka caya
o dun an bina an bi umra de ŋaniyata madina an bi bɔ madina don min na an bi umra ŋaniyata zulhuleifa alakira sallallahu alaihi wasallam ya umrata yɔrɔ min na an y'a ta o yɔrɔ la an nana makka ka tawafu kɛ siɲɛ 7 ka safa ni marwa kɛ ka tila ka do tigɛ kunsigiw la ka fini bila ka an ka laada finiw ta o de tamattu ye an bi ala tanu an ka ɲɛmɔgɔ de dɔn an kɔni hali n'a ma du'aw ɲini an fɛ an bi du'aw kɛ parce que an ka ɲɛmɔgɔ de dɔn leader fan fɛ ani haut conseil islamique fan fɛ a bɛɛ lajɛlen de an ka ɲɛmɔgɔba de dɔn hakili min b'a la fana waati bɛɛ lajɛlen jamana ka se ka sumaya jamanadenw ka se ka bɛn o de bɛ a kɔnɔ an fana o ko de bɛ an na hamina min bɛ an na jamana kɔ la o ka bɔ kosɛbɛ Sherifu Usman Madani Haidara a y'a min fɔ an b'a fɔ an y'a mɛn na ala sɔnna an bɛ se fɛn o fɛn na an b'a kɛ an bɛ du'aw kɛ ala ka jamana sumaya ala ka bɛn dɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka jamana ni segi a nɔ kɔrɔ la comme jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛɛ bi ɲɔgɔn kanu bɛɛ ye kelen ye an bɛ ala deli ala k'o segi an ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah an bɛ nisɔndiya kosɛbɛ parce que Sirifila TV ye an ka télé ye parce que hali Mali la yan nɔ an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ Bamakɔ kɔnɔ n'o ye an ka association Jike Sudu Baba ye Sirifila TV de an ka compagnie TV ye ko bɛɛ lajɛlen ala de b'a kɛ an ye an ka misiriw juma khutbaw olu de b'a kɛ ni an ye bon Sirifila nana Makka yan nɔ an bɛ du'aw kɛ barika min bɛ Sirifila la bi ala ka dɔ fara a kan amin ya rabbal alamin an bɛ a duwawu laminɛ k'a fɔ ko ala ka duwawu in jaabi barika min bɛ Sirifila TV la ala ka dɔ fara a kan siga t'a la an karamɔgɔ ye a fɔ cogo min na Sirifila TV dayɛlɛlen tɛ maa kelen kama a ma dayɛlɛ jamakulu kelen kama a ma dayɛlɛ hayi diinɛ kelen kama nka a dayɛlɛla hadamadenya yɛrɛ bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogoya min na danbe ani diinɛ kɔnɔna la o sababu ɲuman ye an karamɔgɔ Asigida Sherif Usman Madani Haidara nin bonya in bɛɛ bɛ segin ka taa ale de ma ale ka hakilina ɲuman de ye nin fɛɛrɛ in tigɛ walasa diɲɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ale bɛ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ dugawu fɛn n'a kɛra Sirifila TV an bɛ dugawu in bɛɛ segin ale yɛrɛ ma sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman an bɛ Alahu taala deli ala k'o kalifa an karamɔgɔ la n'o ye Asigida Sherif Usman Madani Haidara hali bi an ka ciden minnu bɛ Maka jamana kan u wulila ka taa se agence wɛrɛ ma n'o ye agence Labayika voyage ye agence Labayika voyage mɔgɔw fana ye fɛn min fɔ an ka jɛ an ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya min bɛ an na hiji baara cogoya ɲuman na ala fo ni sira yɛrɛ an ma ka hiji ni nɔgɔya an ye nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ depuis formation waati la Mopti an wulila ka jɔ n'a ye fo ka na se Bamakɔ maison de haji la fo ka na se Makka yan an y'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ alhamdulillah tɔɔrɔ si ma bɔ a la o farala Allahu taala de yɔrɔ o tuma na foyi tɛ tɛmɛ o kan an ka agence ɲɛmaa fana n'o de ye Kajatu Guro ye n'o de ye Labayika ɲɛmaa ye a wulila ka jɔ ka effort bɛɛ lajɛlen kɛ k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na adamadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na o tuma na Allahu taala y'a dɛmɛ a n'a a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka na se nin waati ma nin bɛɛ lajɛlen fo ni sira de ka bɔ Allahu taala yɔrɔ maa si ma bila ɲɔgɔn na maa si ma furugu ɲɔgɔn kɔrɔ fɛn o fɛn n'a fɔra k'a fɔ ko agence Labayika mɔgɔw k'a kɛ u jɔra n'a bɛɛ lajɛlen a siya bɛɛ lajɛlen jɔra k'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ an ye Arafa kɛ a ɲɛma ka Mina kɛ a ɲɛma ka Muzdalifa kɛ a ɲɛma fo ka na se an filɛ nin ye jɔyɔrɔ min na yan alhamdulillah bɛɛ Sirifila TV nana min na nin a diyara n ye a bonyana ma sabu télé min don a bɛ lajɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ ayiwa ka se ka y'u hakili la fana ka yaala agencew ni ɲɔgɔn cɛ ka kumakanw ta o fana ye bonyaba de ye o tuma na o fana bonyana an ma an bɛ dugawu k'u ye ala ka sijan ani kɛnɛ labanko ɲuman di an n'u ma ala ka an n'u wasa o dugawu ye min ye Mali bi gɛlɛya min na bi a dogolen tɛ maa si la Allahu taala de nana n'a ye wa ala kelen de bɛ se k'a ta fana dugawu de fana y'a bɛɛ lajɛlen ye sabu solution bɛɛ lajɛlen ɲinin'a na bɛɛ lajɛlen jɔra maa si ma se k'a dɔn solution bɛ se ka wuli cogoya min na karamɔgɔw tɛ faamaw tɛ fantanw tɛ politiciens tɛ bɛɛ lajɛlen y'i bolo dɔn k'i sen don bɛɛ nana jɔ o dugawu kelen de kan o tuma na an bɛ dugawu de kɛ Allahu taala ka gɛlɛya in kɔrɔta ka bɔ Mali kɔnɔ ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ
ale fana be place min na ya rabbi ata fanga allahu taala ka nogoyaye min babba hammamo ahmadou mouribo kane mbiyetemi dilli e galle hamadallahi suwadou hande min woni taƴowo toon sari alhamdulillahi rabbil alamina nden min e enɗam amam iwde umma min gardi ɗo ene ɗoni iwde hel suwadou min gardi ɗo en alhamdulillahi rabbil alamin min no labbayka gardumi alhamdulillahi rabbil alamina min gari min e yimɓe amin fof min jiiɗi ɗo joni ka miɗen duwono leydi ndi ɗo min jotti fof hijji ka golle mo feewi hikka gila to maison de haja yettade hande basi fof waɗa alhamdulillah golle o juɓɓuki no feewi alhamdulillah rabbil hay joni Allah ɓeydum fewnude nden miɗen duwono ɗum ko lanɗa kam kabaru haydara ko miɗen duwono sérif haydara saabi hikka o waddi yimɓe amen ɗiɗo el soit yimɓe mum ɗiɗo o waddi ɗo ɗum woni bappañi ama hammadi baye kane kañe ina muɗum fof o waddi ɗo alhamdulillah rabbil alamin ɗum welimi sanne e golle ɗo halfina o Allah hokkumo no ɓamira ɗum miɗen duwonomo ɗum Allah min duwono leydi ndi fof e dendenga leydi ndi fof Allah wan kawral waɗa deƴƴere waɗa jaam e cellal e leydi ndi ɗo makka ɗo min goni mbiɗen jiɗi martinde kumpa mali fuu yo jam woodi ɗo makka ɗo sakko du warɓe hijjore e ley hitande hikka nde wiide on tan hijji o fuɗɗi fewde ila to mali to saabi ɓe mbinde go o boni fuu limore boni gila to mali to min taykiti wali o waylitiki saabi organisation toon o tan naata yalta o a narran no jirruɗa a yaltiran no jirruɗa nden no kaaruji ɓamoji yimɓe so gadda ɗum jipporde laanaji diwoji ɗiidu tawanoma yo kaaruji banɗi dagay dakam fuu wala hen ɗi hikka ɗi kesi pul faymanaji mum en iwali ila ɗo min tawi golle o ka ana faandi sanne fa awiyo o wari wedade min madina martinde on kumpa malinkoɓe ɓe min jiiɓe ɓe min nanani ɓe ɓe min narri ɓe ɓe min nangodiri ɓe ɓe min gollidi ɓe ɓe min gondi ɓe worɓe ɓe rewɓe ɓe sukaɓe ɓe mawɓe ɓe fuu dotti e gotal wiide hijji hikka o hiila wala hen wayi no yiɗa fuu e moƴƴere wala mayɗo wala majjuɗo wala barmuɗo nden no baasi du mataka e paale ɗeefu ko jokki hen ko mali no worri hikka ni ana woɗi malinke fu ana himmini e malinke fu ana hiisa e afrique fuu saabi mali yo mamiragal afrique jogora nden no eɗen duƴiɗo mali ɗo eɗen du'ani mali fuu eɗen duƴiɗo makka ɗo to madina to hara mayni fuu gilla arfa fa mina fa ɗo walete ɗo muddallafi ɗum fuu e bandum en mo fuu waɗi ko wawi almami en e joom en ande fuu jangi du'iki du'aniki leydi ndi e ɓiɓɓe leydi ndi fuu yo ala wannode fillo tentinde nde ɗo gollirde ɓamde min joni nde wiyetede sérif la ousmane sérif madani haydara ɗum haala mum na deƴƴina baddo inde makko bamako e mali fuu ana marti kumpa yo o goto kande kanko woni hoorejo haut conseil islamique kanko du o wi ɗo garɗen nam e mali fuu ndu o neɗɗen nam leydi ndi e ɓiɓɓe leydi ndi e walde nde o wi tanta hande nde haut conseil islamique walde meɗen mawde diina nde nden no joni ɗo labbayka ɗo min tawa labbayka ko muɗum ko yo golle laatiɗo mi haalani on ko wona hande jaaɗɗo e labbayka fuu ko heewi e yahoɓe hijji fuu yo mawɓe nden no a tawa no gondi e ñawuji surutuji mi ñamata lamɗam mi ñamata sukkor na miɗo wondi e tension na jaɓede tension o taasi ɓami aadi e anniya fay goto tampata e muɗum saabi ñamdu ndu mankata omo dura ɗum omo jañña ɗum ko jokki hen ko mi wi on jaaɗɗo e labbayka fuu ñaman fa haara yaran fa falta de yalta nafar na fammina jama o ana wiya wona fondu fo wawi ko ciilal ko hey an ana diwana ñaama dawwal nanda e pooli hay ɗum komin keeɓi haalande on ka aywa alhamdulillahi rabbil alamina en jetti allah annabijo muɗum albarka allah annabijo muɗum min jeehi min iwi bamako min jotti ko aéroport ɗo min gari madina min gaɗi ɗo balɗe jetti min keeɓi jaam min keeɓi teddongal min keeɓi ndenako min ndertike min gartiga makka ga ɗo to min baltike min iwi makka min jeeyi arafa min iwi arfa min jeeyi mina min iwi mina min jeeyi mudalfa min iwi mudalfa min garti ɗo min ndentika hande pasque min ndentike min barkini allah annabijo muɗum mbiɗen duwono allah annabijo muɗum mbiɗen duwono mali haɓoji gonɗi toon yo lamɗo ɓumɗo ɗum yo lamɗo ɓun haɓoji mali ɗo yo lamɗo hawrini mali yo lamɗo juurno barke muɗum min darde allah annabijo muɗum agence fo iwi ɗo mali so wari ga lamɗo faabo ɗum lamɗo faabo kadiatu bokum lamɗo faabo kadiatu mbiɗen duwono kadiatu
e golliɗe makko ɓe almami en warɓe ɓe taniraɓe sidi Modibo ɓe fof tan ana hen Modiba ɓe fu ɓe dono ɗum rewɓe madame Ba Kiya Touré madame So Janabou Silla miɗen du'ono fu miɗen jalta fu Samba Sidi ɓe albarka moɗo sa yi ɓe haydara miɗen ñagomo du haydara makko weeli min sanne teddi amin miɗen barkina min fuu min beltima no fewi miɗen calmina bandiraɓe nanoɓe haal pular fof miɗen mbiya on albarka moon yo Allah jaɓɓa hajjuji ɗi fof ambalma flakan folaw belaji le yukanni sodiyayira ko kuma famba bolla fem ga o ye ko ñina hiji baraw kera a kecugula ñina hiji baraw ñana o ye foli kerengeren blakata ankaramo asiyid Cherif Ousmane Madane Haydara abe cesri ni wuli ka jomina jamana ko nani jamana ko kan o ye o foli bla kerengeren ñala Mohamed Abdoulaye Souadou ka dembaya no e delli ka o ye Baba Hamma Kanno Al-Qadi ale foli kerengeren kayira ka ko ankaramo asiyid Cherif Ousmane Madane Haydara ale mafla la hiji uka dembaya la ñina ayre jorani o biyoye ame do ke chef ke sango na be madama mina hiji sanko nala ala de be ada hakedo munu muta fani munu tabe ke dugu nanni ayre so mo ka bo kalama ala de be hakedo ame do de ke ay ala ka asrani here ambalon halibi ko kuma laban o kera ka foli kere blagata Cherif la TV abe chesri ni wuli ka jomna jien kono wala sa jien se gal lafiya tumina awe o foli bla ka duwaw ke ambe Allah taala de duwaw mun kera ala ka duwaw nunu bela jele jabi halibi anga munu salo hukumu konnala anga cide munu be makan jamana kan o madda Mali agence u droma nga hayi dafe jamana wula kase ulma kanyana Burkina Faso islameo Burkina Faso hijide munu be makan jamana kan anga cide krankarne munu be makan jamana kan Buya Kulibali ani Fatmata Jabi wula kase Burkina agence doma ulu fana yukan ni sodi yawira u hiji baraw ke kecho munna u nyefoli kanye anga jangulame amara le fukala barkada kadamne to sebel u kera passeport ko ulu ko kanyana bo pir ko sera kanyana bo vraiment ulu beti mana herala kana bla avion ka nal ko mo fora ala ke fana français ka damne adame to le 14 Burkina Faso ka hiji dum be adame le 14 inshallah bo anu wagadu voilà sonaka bobo fana kana madina fana alhamdulillah généralement amad ko gelon sala barata ci ko siraw ka inshallah ziyara kira an fi madina yoro do kan ka ziyara ye ala sona antara yoro ziyara madina inshallah andana maga fana anya ziyara ka avant hiji gase wala antara ziyara ka arafa alin jabar le nurula anyo yoro be yala avant hiji gase ala sona fana hiji wati fana sen na an borane hiji do yakata mina se ko antara arafa an barafa fana sira Muzdalifa na sira bo kana sigi mina an ta'ajjulu ke no ye klefla anana maga inshallah la hala mi kon ban fe vraiment an bala fala barkada amma beni geleya do ye mun be siga ansran amma o geleya ye nyina hiji don fe inshallah barakon temetu ko nyina ala sonoma anye mun ye barakun fula konna tale don fana kuma fana damina inshallah alhamdulillah sama dugu bela jelen ambu bela jelen fo hiji don mun burasna dugu kan na hiji ke ala ko ben masinga ta so sigiru la herala ba sumo fana so herala ambu do ke mi ami do min ke fana Burkina Faso jamana ni wati na mesam ya kuma na jinni mala ko duma ami do ga jamana ala ka nyesu mala ka basigi de jamana mala ka hakli sigiri jamana mala ka herkanye mo bura Burkina Faso kana hiji ke amala de ala ka ben masinga ta so herala mo mun yu blaka na min na ga wari ala ka bela jelen ka jabar judama ka hiji fana hiji min na ala ko ka ambila jelen mun man kala kene adu bela jelen ma ka jamana fu ka barka la ka jamana ye bara facilité hiji don ye nyina ko sebe am do ko yi kan nyima Mali fana do ka Mali ala ka basigi di Mali ma ala ka nyata di Mali ma gele mun bela ka bela jelen wuli kaso ko folu kunche ni ankramo Asayid Cherif Ousmane Madane Haydara amba fo anana anakuma na anana wati fana wati min kena anakuma fana ma yeko ye foko bani wati na bara munun buludara afe naka hakili nyuma naka chesriye a bara hero kumbo damina na mo re nyebala vraiment ambi dole kay halisa bara wara munun bi an hakili wara munun bi afe na fe ko buluda ala ka to ka buluda kasika am fana ke a barakele ala ko ke anye Jelika Jawara an bole Burkina kana koni agence koni ya ka baara kɛ ka ɲɛ agence y'a ka baara kɛ ka ɲɛ awɔ u occupera an na ka ɲɛ an jiginna yɔrɔ min na ni misiri ka jan dɔɔni ani aramu ka jan dɔɔni mais u ye kari kelen bila fajiri u bɛ taa n'an ye aramu na ça c'est une bonne chose an bɔra yan ka taa Mina ka bɔ Mina ka taa Arafa
ka bɔ arafa ka taa Muzdalifa ka bɔ Muzdalifa ka segin ka na Mina ka sɔrɔ ka taa Sitana bon an y'o sigiw kɛ ne kɔni folikan min bɛ n bolo Ala ka courage d'u ma u ka baara la ka courage d'u ma chaque fois u ka baara la u ka courage sɔrɔ a kɛli la quoi ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma u ka baara ka taa ɲɛ u ka baara cogoya ka ɲi British bias kama wanda sallan wannan tuntuwa pura wannan baraka tantan gom higimna ile ya pura wannan baraka ne ron higimna yibuninga bale tem dana yikanka ala ya wannan tumna higimna ya wannan tumne fonde ya yanga da ba ke le wannan me shoto higimna tumne dal wannan me shoto tumning me yam patun gida ta fa asame yam patun managa otek ya puwe mbo tumne il somde sambala singna hitoto da samna yikanka la ya wen tumna wonnam kesa to tumne yi soma dalle to titon na pasingir gomna ton na pusen baraka timi mitiam ya Sheikh Haidara korona ma Sheikh Haidara me ya Sheikh wonna no mu kweta abeduno fa gilli lilo ngana manayinga bat Sheikh Rama uba tondo ngam te Sheikh Rama po wannan boduni la tumne aligi seno ramba kitam te tono gataba le ba mabiri le ba babiri le ba ro ma yimar ba yimre lilo ngono ngolo minga kitam tumo tinani lilo ngofa dale amna gara garfe hakika kitam to tono gataba gara tabte ni suguri ngatab ne manare ngatab ne yoso ko ngatab ne jebetaba kitam to yum fa ton tundo tabu waka hatiya soma nung taba yar taba la lebin lu fa ya he ya lilo nga yar dinga re ton paton pus baraka se ronne he gimna masa ton waame waame riyama ma hawa bobara malura kane rahman bala ton worona mena lu kane rahman dalle taaram tidim yiga wa mandina yimandina de kumra wa ke woroka wa ke bon makka yimaka jinda mawana atamman humro shapore ken mina nayti gomna yiko ko ya tinta tamina wa daga anda be fe biyo le yak bondo yak arfa jin arfa yijable yak mutalifa yimutalifa le bo lo be gemrata ale bo mana tahma yima rahmata abu adan le bo be hotel ko kitam to nam songol pole panya yel he kan kai do sare game ya soma wuso dal pu de la baraka ay wona yotti seke wona man baraka yamme seke non wona wo ton wona woya wona wona mo shioka totoa wona woya me boto ya do garba wona man lu baraka ya ko mo wona kiti ni kemba ya bor wona luka ya samara ma wona sai sama dal kana go musu ko pusa barako so wona rega wona kulsi lafe wona kettiti mi kidam lafe pour Sheikh Haidara wuso wona kelen pasa nedi panga wona kelen pasa panga wona kelen pasa dina garbo wona tola nam albaraka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabini ambora Burkina le 17 fukana sebi oyi ala tando bale ala yake ambora Burkina kan kula Madina kan kam Madina sigi ke ani anga délégué na anga nyamogo o yala la nanye kata la horma yoro la anduna rawda kono ka seli kiraka misiri la sallallahu alaihi wasallam an yo sigi ke ka boyen kana yere soro yamma kan inshallah ay anana fana an kona ka damna ni umra e ko ke ka ban ka sigi to ke ala sona ni wakati laban na eji fana bara damne ka nganyo taya kan kunshi mina ka sukilin kai kata le odu saget le ban arafa ka boron na kana shi Muzdalifa kan ga bere otomo bugera angula sokoma jona kata bere bu kata sitana bu inshallah kasi kala mina katle sabakay kasi kana tuguni kana yere soro maka katla kata safan marwa bolika tawafuke alhamdulillah ambo sigilila ni ala ka jen ami vraiment ami ala fo ama barkada kabi ambora Burkina fukana se alhamdulillah délégué o seko bela jenike baraw nyeyiral na ana ani la horoma yoro taman na ziyaraw kelila vraiment ma dugu soro comme ani dugu tibanko ni mais alhamdulillah dugu munu be nana o be o yo seko ke pour que ka satisfaction do ko nu bela jenina
ama fo an balima burkinabew bɛɛ k'a fɔ lafi bala heji baaraw bɛɛ lajɛlen ni ɲɛfɔlen filɛ aw ye nin kumakan damadama in kɔnɔna la i n'a fɔ aw yɛrɛ ye a ye aw ka nin jɛmukan in kɔnɔna la an ni hijidenw y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ kabini ta waati kabini maison de haji la yan nɔ fo ka t'u se madina sigi tile 8 kɔfɛ ka na makan k'u ka umra kɛ ne ye tawafu ni safa ni marwa an jɛra k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ u nana ka na haramu finiw bila k'u ka laadala finiw don fo ka na seliba kalo tile 8 don maaw seginna ka taa mina tile 9 ka ɲɔgɔn sɔrɔ arafa u bɔlen kɔfɛ arafa ka na muzdalifa ka su kelen si muzdalifa k'u ka bɛlɛw tɔmɔ yen nɔ ka na mina seliba don anw fɛ yan seliba don anw bɛ selila waati min na olu taara ka t'u ka sitanɛ bɔn kɛ ka tile 3 sigi kɛ mina wala dɔw ye tile 2 kɛ mina ka segin ka na makan ka na tawafu kɛ ka safa ni marwa kɛ hiji baaraw nɔgɔyara yen nɔ o baara banna yen nɔ sisan an ka hijidenw sigilen nɔ sisan an b'a fɔ bonus de b'u bolo sisan ka d'a kan u bɛ waati minnu kɛ nin waati in na u bɛ taa seli fɛn fɛn kɛ haramu kɔnɔna la n'o ye alikaba kɔnɔna ye o bɛɛ lajɛlen y'u ka bonusiw de u bɛ duwawu minnu kɛ o bɛɛ lajɛlen y'u ka bonusiw de sisan bɛɛ lajɛlen sigilen don k'i ka vol programme de makɔnɔ wa an n'aw tɛ fara ɲɔgɔn na dɛ an y'aw ka hijidenw ta maison de haji la cogo min na wa ni Alahu taala sɔnna ma jɛmukan in bɛ to sen na f'an ka hijidenw ka segin ka na fɔ maison de haji la ni Alahu taala sɔnna ma an b'o jaw bɛɛ lajɛlen yira aw la baara ninnu bɛ sɔrɔ ka kuncɛ o kan don n'a nataw la hali bi makan jamanaw kɔnɔna la n'an ye min sɔrɔ ka lase aw ma an bɛna o lase aw ma jɛmukan ninnu kɔnɔna la nka yanni an ka se o yɔrɔ ma an tun ye min sɔrɔ ka lase aw ma bi jɛmukan na spécial haji la o de tun ye nin an tɛ bɔ jɛmukan in kɔnɔ abadan n'an ma foli ani wale ɲuman dɔn ani duwawu don kɛ ka taa an karamɔgɔ ani a ka denbaya ani a dɛmɛbagaw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara ni ale ye Mali silamɛya bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba ye bi Haut Conseil Islamique du Mali groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kalifalen don ale la an bɛ duwawu kɛ a ye ka tila ka duwawu ɲini a fɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman o ye ale de ka agence sigi sen kan agence de voyage Sherif la walasa ka hijidenw ta ka taa n'u ye Maka jamana kan u ka t'u ka hiji kɛ lafiya la ka maaw labɛn maa minnu fana bɛ hiji baaraw ɲɛdɔn maa minnu fana n'u ladabulen don maa minnu fana ni u bɛ u kalannen don k'u bila hijidenw ɲɛ ka taa hiji baara ɲɛ yir'u la lafiya kɔnɔna la agence de voyage Sherif la ka tila ka jakanso sigi sen kan n'o ye Sherif la TV ye fɛn minnu tun nɛgɛ bɛ aw la k'o ye aw tun b'a fɛ ka minnu ye aw tun b'a fɛ ka min mɛn k'o yira aw la Sherif la TV jabarani de b'o kɛ a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen an bɛ duwawu dɔn kɛ an karamɔgɔ ye ka tila ka duwawu ɲin'a ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa aw yɛrɛ fana ye aw minnu kabini nin jɛmukan in daminɛra aw bɛ sigi k'a lamɛn jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ waati si la an bɛ duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen san nataw la ala ka an ni aw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka taa nin jɛmukan in sigi Makan jamana kan ani Madina kira kɛrɛfɛ o se bɛ Alahu taala ye ala kana maa si fa ka nin kunpa to i la an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ka duwawu ɲini aw fɛ ka tila ka duwawu kɛ aw ye a k'an bɛn jɛmukan nata wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu